Tani sono. I bonala. Ne sisania. N'écoutez ce qu'on a. Il y a un minoko quoi. Ah, on y a un minoko. Sojo shila. Ah. Ne a fait un qui a négocié sojo shibia. Hein? Il y a fait un minoko. Sali. Il dit que je vais dire que mon éca. Il y a mia. Et donc, mais bien, je qui est tantôt. Il est jogi. Fais un man tirer du coup. Eh, beta mi fare bela. Munegara. Beta mi, bolo ko yayi akaso dia. Mata sono. Ekla liga chula, beta sanfe, ekla liga chula. Aw tani ne bila bara fa fala ne obe. O tanta kera ne ta kera. Ne ta ukera. Mina ge sano. Ai ne ta toyi. Fone de ka fe na jinya dungudu. Ke ga ne ka barake. Suba muso korobla ne ta toyi kana maka bara ni maka bara yakili te fion ko be boala. Lesta. Omo. Rase. Si. Ewo. Eni shubagaden. Asira nyo mamuna abola ka ele sanfe vitesse la. Ni na shubaka muso koro si weso. Ka kuma fe kanya joli. Abalino ka kuma ne fe. Ne ka soka fla tara ka soka wulika bene fu. Ne ya la dama ola. Ka soka bodira ele sanfe. Matara mun ke la sanfe. Abolto ne dabali ma ba. Ka ti goshi ne go fo ka ne muso koro ba la bi. Ni le taro ni ani deni kera di model mi. Ite mo obunya. Ni ko ka ga munke. Tangi ni ma fai. Atoke. Ha? Ne ya nyini nga kale kila la ka bara bela. Ne o ngone tatikea. Ko ne ma ka be kila ka ne take. Ne ko nga ne tatoi. Parce ne ma fo ka ga munke atoke o. Ibo muna. An chewo na nga reyon ke. Ni ka taka bonda la. So an yere ga du to abu. Ni nyona bugotigi ba kon ki ka to anofe kuma be. An be ke so dilo. Yana ka soma. Ni kuma la sigi kɛra la ɲɛ tɛna sɔrɔ a la. Ni bi sɔrɔ la. A tɛ mɔgɔ bonya. I bɛ kuma fɛ. A b'a kɛ komi foyi. A kile ko mu fali kɔnɔ na jugu. A kɔnɔ de ka jugu. A kɔnɔ ka jugu. I b'a dɔn k'a kɔnɔ ka jugu. Yani nin ka tɔgɔ sigi an kun an bɛ solution de ɲini. Solution ɲini na. Awɔ, n bɛna sanfɛ fɔ. Awɔ. Clayton. Sali. On va se dire. Bashwetina. Bararo. Dorosli. Sigilanta de ikani sigila. Sigilanta ikani sigila. Sigila. Sali. Ike chugu manjade. Ona mumbila. Wetina. Fentila. Ni ti ke chugu korolende.
n kɔni bɛ mun ɲini i fɛ ni fɛn fɛn b'i la i k'a fɔ n ɲɛna wa du in kɔnɔna na ni fɛn fɛn manqué b'i la i b'a ɲɛfɔ ne ɲɛna wa ni mɔgɔ fɛn fɛn k'i la du kɔnɔ i k'a fɔ n ɲɛna i y'a mɛn Sani i fa filɛ ni mɔgɔ ɲɛnamanba n'o ye ne bɛnkɛ ye a ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ n ye i y'a mɛn ko bɛɛ b'a fɔ baron i fa de don n'o ye ne bɛnkɛ ye bon ni ala ye lajarabili se ale ma bi k'ale y'a denmuso bila ka na ne fɛ yen ni seko ni ne damayira ye mun ye ne b'o kɛ a denmuso ye ne tɛ fɛ ɲɛji kelen o ka to ni e ɲɛ kan i y'a mɛn ne ko o ko man kɛ b'i la fɔ ɲɛna parce que i kɛcogo kɔni man diya ni minɛ i mago bɛ fɛn ni mun na i k'o san i y'a mɛn ka i yɛrɛ walawala i y'a mɛn na to ka se i b'a ɲɛnafile b'i la Ayi. Ok. I bɛ se ka taa i ka ci la i y'a mɛn i ka ci la. Dɔrɔn an ni ce. Ama. Bɔra baarayɔrɔ la. Awɔ kɛ. Ne ka dumuni ko bɛ cogo di? Ne tun mago b'i la fɔlɔ yanni ka dumuni kɛ. Ayiwa. Problème t'a la. Baasi tɛ. Sali ka kuma de don. Sali. Awɔ. Sali tɛ anw bonya so in kɔnɔ yan tugun. N'i y'a ci a bɛ temps ta ka sɔrɔ a m'o ci kɛ. N'i ye Sali bila ci la 9h 10h b'a sɔrɔ Sali m'o kɛ. I mana ci a bɛ t'i jɔ kasi la kɛrɛfɛ a t'a kɛ wa a b'a kɛ f'a sago wa i bɛ kuma fɛ kɛ i b'a fɔ k'i tɛ adamaden a t'a dɔn ko min yɛrɛ bɛ mɔgɔ la san'a ka so yɔrɔ ma an tun b'a fɛ fɛɛrɛ ka kɛ Sali la parce que a ko selen bɛ yɔrɔ ma tɔgɔ b'a la k'a nana di anw ma ne dun ɲɛ bɛ nin ka ko la cogoya min na nin tɛ sɔn an ka ci ma a t'anw ka kuma mɛn an bɛna ko k'a la a bɛna fɔ ko waliden de don ko ne kɔni ne taa fɔlen fili ɲɛ nin ni solution min bɛ sɔrɔ a Sali ko la a tɛ k'an bonya tugun dɛ. N'i ye denmisɛnnin ye nin na kɛ ka t'i jɔ kɛrɛfɛ kasibaw ni fɛnw na foyi tɛ tere juguya kɛ wa i b'a sɔrɔ ni tere juguya de y'a ba faga an ka ɲɛɲini a ka ko la a ka taa ka bɔ yan. N y'a faamuya. Ama Sali ye nin daminɛ waati jumɛn? Depuis Sali nana Sali tɛ sɔn ci ma depuis a nana a tɛ sɔn ci ma. Mais aw ma se k'o fɔ ne ɲɛna joona. A fɔlen tɛ ne ɲɛni yarɔ kɔni denmisɛnnin nana d'i ma n'i kɔnna ka kuma a bɛ fɔ k'e de ye sɔntigi a kɔni fɔlen filɛ nin ye sa a tɛ sɔn foyi ma. N y'a mɛn mais n bɛ mun fɔ aw ɲɛna Sali ye an bɛɛ lajɛlen den de Sali nana di ne ani aw bɛɛ de ma. A mana di ne kɔni na bari a tɛ mɔgɔ bonya. N'i ka kuma faamuya n kɔni bɛ mun fɔ denmisɛnnin tɔw b'aw bolo cogoya min na i n'a fɔ i denw b'i bolo cogoya min na n'u ye ko dɔ kɛ n'a ma ɲɛ i bɛ mun f'u ɲɛna o kelen fɔ Sali ɲɛna a ka di ne ye aw ka Sali don aw farikolo ani aw ka aw dɔ ye quoi n'a ye ko kɛ n'a ma ɲɛ a y'a f'a ɲɛna aw kana kɛ ko wɛrɛ ye ne kɔni bɛ fɛ aw k'a minɛ ka ɲɛ mais i ye mun fɔ ɲɛna n'i ko k'a tɛ sɔn ci ma k'a bɛ nin ko minnu kɛ nin o ko ne yɛrɛ tun t'o kalama n bɔra a kalama sisan de ne yɛrɛ bɛ Sali wele n bɛ kangari da ye a tɛna nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen mais ayi sisan a y'a minɛ komi aw kɛlen don ka aw den tɔw minɛ cogoya min na. I y'a mɛn. Kɔnɔ de ka jugu a tere ma ɲi a tɛ sɔn ci ma. Ayiwa ne ka dumuni komi ko k'i bɛ kuma fɛ
Oh, na dumuni ko nya na wajona. Ça va? Oh, je vois ma fille, voilà. Yoro. Wallahi, il m'a rendu il flait. Il s'est le noyer, elle est le trop. Yeah, ah, ma fille adorée. Il m'a dit, il m'a flait civilisé le trop. La cala toi flait son nom. Mais il n'y a pas de droit. Il a apprécié John Drama à ma ségage. Le même souffle en temps. Je n'ai de la fille. Il m'a dit, tu es parlé, tu m'as pas fou, Moussogafo. Salut. Eh, Salut ma fouille gamme. Salut coré de par là. Ama fouille gamme ma paria. Kala dem sen nyedo na de. Dem sen togodi ni na denta ni ma play na ma play nyo fam même munke. Ama play a wo par là bana. Même par là ouais. O kono. Ne bi ni nyini yaw. Mu ne bi eni Sali che. Fo enye be muna ni ngo che. Hein? Enye be muna ni ngo che. Ko tenen Sali che, Sali ne deni. Indenta. Ah, ndeno ndono ouais. O ma tsa ku ngege ya. Ah, tia ifana. Nous parler bitan. Ah bon. Comment on dîner voilà. On a invité dîner voilà. On a fait soirée. On a encore un thème à ça. Il y a un partout là zone. Il y a fama. À clair avec. Sali. A jole ne ka bisira mɔgɔ ye ni y'a nɛmɛ waraga ba fay o kuma na e tɛ bɔlunga fɛ nka e ne ni i kɔrɔkɛ jɔra i fa i nɛngala bɛ ŋɛnɛgɛ a ka parli mun bɛ se ma Sali ne ma k'i ka to k'i nɛ i dakolo nɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ma ɲɔgɔrɔ kalabanci. Insani ki. Tande we binante ga tabal sanfɛ ka taa ci la. Comme 400 kun bɛ ne bolo a ma falen ne y'a falen ne ka wari di ma. Ka ne ka binan ta a basi y'a bɔrɔ fara ka taa ne ka wari ta fo n ka so kɔnɔ kɛnɛma suyɛni min bɛ fo ne si so kɔnɔ ka taa ne ka wari ta ko warimisɛn t'e bolo a fɔ i y'a suyɛn e bɛ ne ka wari ta mun na Ni wari falen ma di. ne ka sira jumɛn bolo e bɛ n ka wari ta mun de la A kɛra cogo di Sali? E bɛ mun kasi la? Tani Fatou de tɛ. Ne y'a ka 40 ta ka taa bitigi la dɔrɔn ko yanni ka wari falen ko m'a d'a ma. A ye ne bugɔ o de la. O sera bugɔli ma. A bɛ sanfɛ yan? Awɔ. N bɛ taa sɔrɔ yen. I da de, kana kasi. N b'a sɔrɔ yen. Fatou. A kɛra cogo di? jumɛn ko la Fatou o don dimi y'aw sinamuso de ye Sali y'aw sinamuso de ye a ye mun de k'i la a ye mun de kɛ ni i b'a bugɔ e m'a ɲininka e n'a ma bɛn e m'a ɲininka ɲininka n'a ye mun k'i la n'a ye mun kɛ a ye mun kɛ a fɔ ɲɛna e n'a bɛnna e kun b'a ɲininka a ye mun kɛ a kun b'a f'i ye kɛ ko Sali taara don ne ka so kɔnɔ de ka ne ka wari suɲɛ k'e ka ayi Sali a ma suɲɛli kɛ Sali taara don fo ne si so kɔnɔ ka taa ne ka wari ta wa kuma bɛɛ de ye nin a bɛ n ka wari ta o de la n y'a bugɔ Sali ma suɲɛli kɛ Sali y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna cogoya min na nin tɛ suɲɛli ye Sali ko k'ale taara wari ta e ka so kɔnɔ ko ka taa ka ci ɲɛnabɔ k'ale tilara ka na ci f'e ɲɛna tuguni a ye fara den na sa Sali ye ne ka wari suɲɛ de Sali bɛ taa don ne ka so kɔnɔ ka ne ka wari ta mun na ne yɛrɛ t'e ta kun dɔn Sali ko in na
ko min ni ne kuma caman i tɛ sali yɛrɛ furu siɲɛ kelen don o don sali ko kuma sali furu siɲɛ kelen an ka lafiya don o don sali ko kuma an sɛgɛnna sali ko kuma la sali furu siɲɛ kelen ni awa ye bi ko wallahi n'a sɔrɔ dimi ye fɛn dɔ de k'aw la n'a sɔrɔ a ye sɛ n'a bulu tobi ka d'aw ma aw b'a bu ni y'u ko tan fɛn mana wuli seli y'a kɛ tan fɛn mana wuli seli y'a kɛ tan aw ɲɛ tɛna kɛ den i n'a fɔ ko den t'aw bolo an bɛ se ka kɛ denbatigi de kan ka kɛ denbatigi bolo o de kan k'i ɲɛ don wari den na mais den b'aw bolo aw tɛ mun k'aw den na aw bɛ kɛ wari den na ko den bɛ ɲini ka fiyɛ du kɔnɔ aw bɛ den min aw b'a yira vraiment ne kunkolo bɛɛ sufɛlen don ko in na kuma bɛɛ kuma to bɛ ka den tɔɔrɔ. Ne mun ala la sa n'a fɔra ko ne ye fɛn fɛn kɛ so kɔnɔ o bɛɛ bɛ kɛ bɔnɛ ni ne ye hɛrɛ la ko kɛ o bɛ kɛ bɔnɛ ne ye fɛn o fɛn kɛ ayi o de bɛ kɛ juguman ye o kuma la ni bangebaga t'i kɛrɛfɛ i tɛ se ka lafiya dɔɔnin a kun ka di ne ye ne baga kɛ ne kɛrɛfɛ bi ko ye o kuma minnu b'a sara ne bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na olu fɛnɛ b'o gɛlɛya kelen de kɔnɔna la tan ala nin ko in laban cogo e dɔrɔn de b'a dɔn an tile baro sitan i ka gana kɔni baasi t'i la nba i bɛna bɔ a n tɛna bɔ n bɛ k'i cɛ yɛrɛ de makɔnɔ ne ma ni sali ka kuma de baron sali bɛ so kɔnɔ yan nɔ sali tɛ k'an si bonya i bɛ sali wele a t'a ci ka k'i la a bɛ n'a tu i la ka tɛmɛ a tɛ kuma i fɛ so kɔnɔna warimisɛnnin ko kɔni tɛ depuis sali sen tunna so kɔnɔ hali an ka dɔrɔmɛ kelen wo so kɔnɔ n'a y'a bila gabuguda n'a y'a bila an ka kɔfɛ so kɔnɔ sali bɛ don a bɛɛ ta kuma sali fɛ a k'an bonya a fila t'anw ye dɛ a k'an bonya fo n'a ma ɲɛ ko an bɛ du to sali bolo sali sago k'a bɛna an dala k'a ɲɔgɔnna mɛlɛkɛni k'a b'an tɔɔrɔ o. ayiwa n y'a mɛn. kuma fɛ. awɔ n y'a mɛn n bɛ kuma fɛ n ka kuma mɛn. nba sibiri ça va kɔni baasi t'i la n'i y'a ye wele baasi wɛrɛ tɛ parce que e ni ne fila an fila si tɛ sigi du kɔnɔ yan ko caman bɛ kɛ yan e tɛ bɔ a kalama ne yɛrɛ tɛ bɔ a kalama mais tile filanin na ne yɛrɛ bɛ ka bɔ fɛn dɔ kalama n'an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la an bɛna malo ala ka n'o kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ an denmusonin mun bɛ yan an denmuso don wa an dɔgɔnin don an bɛ k'a fɔ an denmuso an dɔgɔnin yɛrɛ don n'o ye bɛnkɛ den ye n'i y'a ta k'a lajɛ a bamuso banna bɛnkɛ yɛrɛ kunkolo bɛ ɲini ka wuli cogoya tɛ bɛnkɛ bolo o y'a denmusonin min bila ka na ka n'o d'a ma mara la yan n'a fɔra an musow de kɛlen k'u taga k'o ye awɔ o don yɛrɛ ne bɛnna ni dimi ye a bɛ kasi la o y'a sɔrɔ fatu bɛ ka mankan ci a la n'a fɔra denmuso bilala ka na an bolo mara la ninnu k'u ɲɛ tanan ko ye u bɛ ka ko bɛɛ da dennin kan ne ko e ye jogo kɔnɔ ye sali la wa e y'a ye a bɛ ka fɛn dɔ kɛ wa ayi même pas ko depuis a nana respect dɔrɔn a bɛ bɛɛ bonya ne kɔni a bɛ ne bonya tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ye n ka finiw don a b'a fɔ bɛnkɛ i parla n b'a fɔ merci a bɛ ne ka ciw kɛ n'i y'a bila fɛn fɛn a bɛ boli k'a kɛ ni so ka di ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne ma jogo foyi y'a la tiɲɛ tɔgɔ ye Mamadu ne ma jogo foyi y'a la ayiwa ne kɔni bɛ mun fɔ ni e ma jogo y'a la
an ɲɛ b'a la ne ɲɛ b'a la musow bɛ ka mun d'a kan an ka fɛɛrɛ ɲini a la walasa an kana taa malo wali de dira ma k'an ka a mara de o kana taa kɛ ko wɛrɛ an bolo yan. Non, mais na cɛ no e min fɔ cɛ no mais n'ala sɔnna ma ne bɛ kuma sisan fɛ sinon i filɛ ka min fɔ ne tɛ jogo foyi don a la e tɛ sigi ne yɛrɛ tɛ sigi mais comme ne ka teli ka don du kɔnɔ e ye ne bɛ bɔ fɛn dɔw kalama e tɛ bɔ a kalama. Non, n bɛna kuma sisan fɛ n'ala sɔnna ma. n t'a la diyara n ye. Donc a tile yɛrɛ. awɔ Sibiri merci han. Billahi mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. N buramuso n y'aw wele m'aw wele baasi la. N y'aw wele Sali ka kuma de la. Sali taara an fɛ yen aw bɛ ka min d'a kan o de ye nakun ye k'aw kɛlen don ka ko sugu bɛɛ d'a kan yan nɔ k'ale n'a ye ɲuman kɛ k'a b'o yɛlɛma a bolo ko k'a kɛ juguman ye. Ne bɛ min fɔ aw ɲɛna aw ɲinɛna de ya aw ɲinɛna ko aw ye muso de ko Sali b'a tanyana de ya aw t'a dɔn ko Sali ye hinɛnafɛn de ya ko Sali ɲɔgɔn b'aw bɛɛ bolo o yɛrɛ ka tigɛ ka bɔ yen nɔ. Ko Sali ni aw cɛw de ye balima kelen sinji kelenw de don. Bi ta tɛmɛnen kɔfɛ ne tɛ fɛ k'a mɛn n tulo la bilen kuma tɛ k'a ye k'aw ka tɔɔrɔ sera Sali ma n'aw ka tɔɔrɔ sera a ma diɲɛ don o don a ka taa fɔ n ɲɛna ne bɛna min kɛ n b'o dɔn parce que hali aw cɛw ne y'a bila yɔrɔ min na olu tɛ se ka bɔ ne kɔ kuma t'aw yɛrɛ ma donc ni fɛn fɛn ka tɔɔrɔ sera a ma tuguni aw fila la nin kɔfɛ aw bɛ min ɲini a b'a sɔrɔ. Vamos Clara. Awɔ. Aja. Ne ninnu yɛrɛ bɛn nansaraw i nana ye k'a suda na Bitani ma suda ko n balimakɛ bitani ma suda parce que n diminen de don bi Sali taara fɔ an ɲɛna ko n buramuso ninnu bɛ ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ d'a kan hali n'a sɔrɔ aw tɛ sɔgɔda mɔgɔ ye n kɔni bɛ min f'i ɲɛna a y'aw jɔ jɔyɔrɔ la a y'aw jɔ jɔyɔrɔ la dɛ n bɔra k'aw ta d'u ma sisan nɔ donc n y'o de f'u ɲɛna n ko ni n ye nin ɲɔgɔnna wɛrɛ mɛn tuguni k'u ye den nin tɔɔrɔ an balimaden nin tɔɔrɔ et puis den min ye yatimɛ ye ne ko ninnu tɛ miiri de wa u yɛrɛ den wolomuso de mɔgɔ kan ka yatimɛ tɔɔrɔ wa est ce que silamɛya la yatimɛ tɔɔrɔli daga la ka tila ka balimaya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ka tila k'o fara ka jeli keleya o tɛ hinɛ ye tuguni ya ne bɛ min fɔ ɲɛna a y'aw jɔ jɔyɔrɔ la tuguni sinon n'an m'aw jɔ a jɔyɔrɔ la n'aw bɛ min ɲini aw bɛ ka min ɲini fɛ a bɛ na sɔrɔ. Aja i nacogo a ɲɛna wa a diyara ne yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ nin kɛlɛ de la kabini ne bɔra a kalama waati min na fo bi ne de bɛ ɲɔgɔn na mais i tila ka mun fɔ ne ni Ala sɔnn'a ma a ɲɔgɔnna wɛrɛ a tɛna kɛ n bɛ seko ni damayira bɛɛ k'a la i y'a mɛn i nali diyara n ye kojugu. O diyara n ye n yɛrɛ ne ye ɲɔgɔn ye o diyara n ye kojugu parce que a kun kɛra tile fila ye a kɛra o ye walahi i hakili to nin yɔrɔ in na dɛ yatimɛ man ka tɔɔrɔ tɔɔrɔ foyi man ka se yatimɛden ma o ni hinɛ de ka kan n b'o de fɔ u ye ji d'i ma kɔni n nana sisan nɔ n'u b'u sɛgɛnnen don n ma se k'o si fɔ komi n y'u wele dɔrɔn u nana o an bɛ ji kelen ni bɔsɔn kelen ta awɔ n'Ala sɔnna n b'a dɔn i b'o kɛ o. Sali sigilen bɛ yan i sigilen don k'i sumaya mun na foyi ne ko e taara mun de fɔ Aja ye Ne ma taa foyi fɔ a ye
foyi aja dun nana anw lasigi yan k'e taara an fɔ ale k'anw ka jugu e ma. Ne ma t'o fara ne y'o de ko an ka kɛlɛw Ali an bɛ mun juguya k'e la yan nɔ ne m'a fɔ e ko ni fɛn min ka di k'i k'a fɔ n ɲɛna ɔ ne ka jugu e ma han an ye mun juguya k'e la e ka ko ka di ne ye cogo min na ne bɛ juguya jumɛn de k'e la han ne ko ni fɛn fɛn i mago bɛ fɛn fɛn la k'i k'a fɔ n ɲɛna ne m'o fɔ ɔ e bɛ taa fɔ Aja ye mun na k'anw ka jugu e ma. ne ma t'o fɔ ne ko de an ka kuma an ka kow bɛ to ka fɛn ɲɔgɔn sanfɛ ne ma foyi yɛrɛ fɔ. A bila i kunna k'i ka ko ka di ne ye ne tɛ foyi k'i la ne ma jugu ma gɛrɛcogo ka di gɛrɛ ni la ten n'i mago bɛ fɛn fɛn la i k'a fɔ n ɲɛna. Baron fana y'anw lasigi olu la k'an bɛ kuma misɛnninw ni i tɔɔrɔla i la yan e ko k'e ma fɛn fɔ han kana taa fɛn fɔ mɔgɔ ye dɛ Baron ta yɛrɛ hali o yɛrɛ kana foyi fɔ mɔgɔ si ye han i ko k'i tɛ kuma tugun anw lasigi a fɔlɔ n'a laban a kɛ nin wa i k'i da de sagi i ka s'i da la i y'a faamuya anw kana na ɲininka nasigi i ma foyi la Sali e bɛ taa ne mun ka den furu i tɛmɛtɔ tun bɛ n'i ci k'e bɛ ka taa ne fo an ne ma kuma e fɛ sani n'i fara ne kun ka tɛmɛ yan han o kuma na o Sali i tɛ se ka tiɲɛ de fɔ i nɛn kɔrɔ han ɔ Payisa i bɔra so kɔnɔna la ka taa se kare kɔnɔnaw ma o m'i bɔ i taara Aja fɛ yen nɔ ka taa kule ye ka yen sigi ɲɔgɔn bɛɛ bɔ ka jɔ i la yen nɔ k'an bɛ k'e ci yan nɔ ka taa anw tɔgɔ tiɲɛ ne ma taa foyi fɔ e ma taa kuma ka tila ka an n'anw cɛw bila ɲɔgɔn na yan e Sali e y'a kɛ komi i taara anw tɔgɔ tiɲɛ yen nɔ k'an bɛ k'i ci yen sa ka sɔrɔ an tɛ k'i ci nkalon de dara anw na n'o nkalon dali tɛna kɛ baasi sa n'o tɛna kɛ foyi ye Sali an bɛ minɛ de sa k'e don ko ni dɔɔni tigɛ dɛ ale bɛ ne bɛ ka kasi ya han kasi ya Fatou ne kuma sonden dɔ dun ye yan dɛ anw bɛ du in kɔnɔna na yan ne ni n dɔgɔnin a bɛ komi ko cɛ tɛ du kɔnɔna na yan an bɛ du kɔnɔ yan i n'a fɔ ko jɔyɔrɔ tɛ anw na du in kɔnɔ yan ni anw de bɔra ka ban ka taa baarakɛyɔrɔ la Sali de bɛ lajaba modèle bɛɛ o de bɛ ta ka da Sali ka du in kɔnɔ e t'a to yen i dɔgɔmusow fana t'a to yen
ne ma foyi faamuya nin na ne t'a dɔn k'a fɔ ko sali ye mun de ka aw la wa mun na ne ko n ko jɔyɔrɔ tɛ anw na du kɔnɔ yan sali ka wuli ka taa fo ne kɔrɔmuso fɛ yen a cɛda la ka taa kuma ɲɛfɔ o ɲɛna ne ka na o sigilen sɔrɔ yan k'o de bɛna conseil dɔ aw ma ka aw to yan ma ne ka cɛya jɔyɔrɔ bɛ min ne bɛ mun f'i ɲɛna sali a ye fara la a ye dimi a y'a bɔgɔli to yen a y'a lajabali to yen n tɛ fɛ k'a mɛn n kulo la bilen kuma t'a yeli ma Saya dumuni gadi. fara Ni sali ko in kɛra an bolo baara ye. A fɔ sali de bɛ na ka na don anw n'an cɛw cɛ. K'anw bɛ ka baga ale ma. An n'an cɛw tɛ ka ɲɔgɔn kɔ fɔ an cɛ kɔrɔmusow fana nana an kama ko sali ko. Ni sali ko in kɛra baara ye. Debi ne furula ne cɛ ma deli ka dimi ne kɔrɔta. Antle. Ute, sibiri du kɔnɔ ka na. Wala n nana n bɛ fɛ ka na reposer baara nɔgɔyara. Ne yɛrɛ mɔgɔ kun bɛ yen nɔ. Ah bon? Aw furumuso de y'anw ye. An tɛ jɔn ye dɛ. Sali de Ala minɛ k'anw tɔgɔ tiɲɛ sigida la o m'a bɔ aw bɛɛ b'a kalama k'i pan ka taa fɔ Aja fɛ yen nɔ. Ka taa fɔ Aja ɲɛna k'anw kɛlen ka baara sugu bɛɛ d'ale kan k'ale tɛ ka lafiya. Aja ka sɔrɔ k'anw sigi k'anw dɔgɔya. Aja nana yan. Aja nana. Aja dun ye bandi n ka cɛ ni pour urgent tɛ ale tɛ ye dɛ. A bɛ yan. Aja taara. Donc an tɛ se ka mɛlɛkɛnin ye ten so kɔnɔ k'o bila yen nɔ ko an bɛ baara kɛ k'o to yan nɔ o tɛ se ka kɛ o. Non, ma nɔgɔn. N'a tɛ ɲɛ fɛɛrɛ ka kɛ Sali la Sali ka taa. Ni Sali tɛna taa an ka furu kɔni ne ka furu b'a da la. Sali tagali ma nɔgɔn mais i ka u ye kuma fɔ cogo min problème t'a la. Y'a mɛn? N bɛna hakili to a la. Ko Aja nana cɛ Aja yeli ma nɔgɔn dɛ. Cɛ Aja an ka cɛ an bɛ Aja dɔn cogo min Aja ma nɔgɔn dɛ. Aja ka ye an ka cɛ. Ko garafilen dɛ. Sali, mun b'i la? Foyi tɛ na. Kana to k'i jɔ tan sa, kana sɔn k'o kɛ, o man di ne ye. An bɛɛ y'i faw de, wa an y'i somɔgɔ de. Kana sɔn k'i yɛrɛ maɲuman k'o bila du kɔnɔ yan, o tɛ ne tɛ fɛ k'o ye. Yala. Awɔ, kana kɛ ko a kɛ komi anw
kana na fɛn wɛrɛ bila i kunkolo la du kɔnɔ n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ o bɛ ne yɛrɛ tɔɔrɔ fɛn t'i la baasi foyi tɛ yen. bon ni baasi t'i la kana to k'i yɛrɛ kɛ ta y'a mɛn Sali mais n bɛna kangari dɔ da i ye o don i ye mun kɛ nin ye kana segin a ɲɔgɔnna kan bilen O ye jumɛn? wala o ye ni ko mana gɛlɛya du kɔnɔ yan cogo o cogo kana na bɔ du kɔnɔ yan ka taa ɲɛfɔ yɔrɔ wɛrɛ a ɲɛfɔ anw ɲɛna tiɲɛ don Aja ye anw kɔrɔmuso ye mais ni e taara fɛn fɔ Aja ɲɛna a bɛ kɛ komi anw desera de e dun ye kangari da ne n bɛ n seko kɛ mais e bɛ tila ka wuli ka taa fo Aja fɛ yen ka taa Aja wele o bɛ na Aja yɛrɛ tɛ bɔ so kɔnɔ ten yɛrɛ Aja ka boli ma nɔgɔn n'a fɔra Aja ka bɔ fan fɛ ka na anw bara yan cɛ o b'an ka fugariya de yira dɛ Sali kana sɔn ka nin ɲɔgɔnna kɛ bilen i y'a mɛn kana kɛ ni mun bɛ a fɔ ɲɛna an ma desi fɔlɔ i y'a mɛn i walawala ka n'i fari kɛ tan tan i walawala mun de ka di ye a fɔ ɲɛna n b'a ɲini ka d'i ma jumɛn ka di ye foyi man di ye bon i fari walawala i y'a mɛn i fari walawala taa télé minɛ i ka t'o lajɛ o ka fisa ni k'i sigi ta i y'a mɛn n bɛ na fɔlɔ Te bɔ an ka taa su ka ko dɛ n ka muso ye dun parilen bɛ i wuladanama kɔsɔmɔ dɔ b'a kama yɛrɛ a banna i bɛ n ka cɛ faga bi ɲɛ ne ko an buramuso ka kuma in dun ko ne ma sunɔgɔ Aja e yɛrɛ dabali ma ban ne ye da ne ma sunɔgɔ fiyewu o fɛnɛ ka wuli ka bɔ a ka so k'a bɛna kanga da Sali kama Sali ɲɔgɔnna ne bɛna an bɔ an dabolo k'an cɛla sigiyɔrɔ la ne dabali banna walayi wa ma k'a bannen dɛ ko baro na ne lasigi ka ne menacer depuis ne furu la a ma deli ka ɲɔgɔn fɔ dɛ ne kɔni siranna dɛ kana sira ne siranna ne ta nana yaba ne y'o jɔ de bɛ bulonda la ka Ala ta fɔ an ɲɛna k'a bila ka yɛlɛ i b'a n'a ma Sali ko in ta fo bɛ sira da la denni yɛrɛ n'i y'a ye i b'a fɔ a hinɛ b'i la a bɛ na an ka furu sa ne y'o fɔ n cɛ ɲɛna n'a tɛ ɲɛ kɛ Sali ko in dɛ Sali ka taa e bɛ si ta yen nɔ ne furu de baro don o pression de kɛ ne kan o de la ne b'a la ko ne ka furu b'a dafa e fɛnɛ b'a dɔn baro ka kuma gɛlɛn sa e tɛ kɔn ka kuma i cɛ ye an ye Sali ka kuma kɛ a tɛ ban ale tɛ fɛ ka Sali jogo jugu yɛrɛ dɔn Sali dun man ɲi denni tɛ mɔgɔ ɲɛnama a kɔnɔ ka jugu a tɛ mɔgɔ fɛ o ne ye den ɲɛnama ye a ta dɔrɔn ka n'a daga sigi an da la i b'a dɔn mun wa k'an k'o k'an den anw denw bɛ ɲɔgɔnna kan na yan a t'a kan a tɛ k'u la yɛrɛ naga segere dɔ d'i ma i m'i ka furu i ma Sali da k'i ka furu da e y'o yira la ayi ne m'o fɔ ye dɛ n'a sunna n'a dɔn n'a kuma ne fɛ dɔrɔn i bɛ Sali jɔ k'i ka furu jɔ n'a b'i fɛ wala a bɛ Sali baron b'a fɔ ko Sali a b'a fɔ nin ka Sali ko ne dabali ko na ne ko n k'a ka Sali furu ne ka lafiya a ye mun fɔ o la a ko k'a ka kɛ ten ne y'o fɔ dɔrɔn ne taara an k'o kun bila e cɛ ye fila dabila an ka taa sani su ka ko na baron a tɛ falen a tɛ falen walayi Sali na Kɔrɔ hakɛ to dɛ ça va Baron ça va dɔɔni dɔɔni cɛ bi yɛrɛ ko Grand Sœur bɔra du kɔnɔ yan cɛ
ko ne da wala bana Aja. Aja boranga. Aja yɛrɛ ka na yan. O b'a yira k'a fɔ ko jɔyɔrɔ de t'anw na du kɔnɔ. cɛ ne yɛrɛ da wala bana kɔrɔ N'a fɔra o ko anw ka taa an ma dɛsɛ fɛn foyi la ko Aja ka bɔ f'a fɛ yen Aja yɛrɛ déplacement ka gɛlɛn cogoya min na ko ka na kangari da anw ye ko Sali ko. yɔrɔ an si tɛ du kɔnɔ mɔgɔ ye nka cɛ yɛrɛ bɔra an si tɛ sokɔnɔ mɔgɔ ye an tɛ tile an ni rien ko bɛ kɛ an t'a dɔn a fɔra Aja bɔra tiɲɛna cɛ a ye ne kunkolo kalaya dɛ. Dɔgɔ ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna ne dɔgɔnin an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la walasa fɛn mun kalifa n'an na a kana taa kɛ tiɲɛni y'an bolo. O tiɲɛ. O kɔni de kun ka di ne ye. Non tiɲɛ don. Sinon Aja nali a ma diya ne ye fiyewu a ye ne yɛrɛ tɔɔrɔ cogoya min na Ala kelen de b'a dɔn. N'a fɔra an bɛ du kɔnɔ yan an bɛnkɛ denni dilen ba ma yan an musow fana kun ɲɛ tanatɔ ye i b'a dɔn o t'a ɲɛnama ye dɛ. Ne yɛrɛ ye lasigi ka kuma f'i ɲɛna mais ne t'a dɔn ne kuma i ta in fɛ. Ne kumana madame fɛ ne ye kuma bɛɛ fɔ a ye ko waliden de don a bɛ kalifa la u kana u cogo dɔn u kana kalifa tiɲɛ. Ayi sisan an k'an seko kɛ o de la an kɔni an k'an jija cogoya bɛɛ la an kana taa malo. Non an tɛ malo on fait tout possible pour que ani madame ka ɲɔgɔn faamu quoi sinon kɔni tiɲɛ a kɔni a ko ye ne yɛrɛ kun. N bɛna fiɲɛ sama. o bɛ problème t'a la tout à l'heure. Ne kɔni ye fɛn min ye aw ka du kɔnɔ npogotigi dɔ bɛ yen mankan bɛ ka caya mun da la. Sali n bɛnkɛ denmuso min don a ba bannen ne bɛnkɛ y'a di anw ma k'an k'a lamɔ an ka du kɔnɔ yen. Sisan tamaserew y'a jira k'a fɔ i ka garijɛgɛ tiɲɛ n'i ka seginkɔ bɛɛ ju de ye o ye. N'i bɛ fɛ i ka wuli ka taa ɲɛ i bɛ o denmuso Sali in de furu diyagoya la k'o k'i furumuso ye. I tɛ fɛ nafolo wɛrɛ ka tiɲɛ i kun tuma bɛɛ i ka wariw ni fɛnw bɛ ka tiɲɛ i ka o denmuso in de furu diyagoya la. N'a fɔ i ka sɔngɔ to yɛrɛ i b'a furu n'o kɛra i ka sɔrɔ bɛ yiriwa sisan ka yɛlɛ i bɛ ka jigin dɛ wa i labanko man ɲi. Karamɔgɔ solution foyi t'o la o dira an ma komi an den de ne yɛrɛ musow bɛɛ b'a minɛ n den de solution foyi t'a la ko fo ne k'o ta. Solution foyi kɔni t'a la ne bɛ mun dɔn ne ye mun ye i k'i teliya kɔfɛ joona dɛ sinon bɛ ka jigin dɛ wariba de bɛ cɛn i kunna sisan ka taa i ka fɛn bɛɛ bɛ cɛn i bɛ jigin de n'i y'ale ta sɛ i bɛ yɛlɛ ka tɛmɛ cɛw kan. N y'a mɛn karamɔgɔ ka joli d'i ma. Ne y'a k'ala kama se ka taga. Karamɔgɔ ka hɛrɛ fɔ n kɔ.